welela ka bɔ Bangasi fan fɛ sisan a ko mun ye saraka dɔ fɔ diɲɛ ye a ko ale ye saraka in bɔ a ko nka bi musomani hakɛ dɔ a bi se maa du hakaja a ka ca o ye a k'u bɛɛ ni kɛra baara bɛɛ a bɛɛ ye npogotigi misɛnninw ye a ko fɛn kelen min y'u sɔrɔ a ko maa si m'a dɔn ala ka hinɛ o la maa wɛrɛ ye n wele u y'an vocali ci ma ka video ci denmisɛnnin minnu si ye san 18 san 20 a maa 4 jɔlen yiri kɔrɔ san pɛgɛrɛla san pɛrɛla u 4 bɛɛ ni tora a la ala ka hinɛ o la maa wɛrɛ ye n wele a k'u ka denmisɛnninw wulila kuna sini sɔgɔma san ye pɛrɛni dɔ kɛ fajirida tɛmɛnen sɔgɔma danni fɛ a ko a ye pɛrɛni min kɛ a ko a y'u ka maa 2 ta a k'u tora a la denmisɛnnin 2 fana maakɔrɔba tɛ nin si la Seko Amadu y'a fɔ a ye saraka bɔ fiɲɛ fasɔn dɔ bɛ yen kasara fasɔn dɔ bɛ yen foyi t'a kunbɛn ni saraka bɔ tɛ a kana mɔgɔ lamɛn dɛ saraka bɔ in na a y'a bɔ dɛ jinɛ nana jinɛ fasɔn dɔ nana jamana in kɔnɔ u b'a fɛ ka Mali hɔrɔnya kɛlɛ dɛ a jinɛ caman bɛ u bɛ Mali hɔrɔnya kɛlɛ ka Mali laada kɛlɛ bari jinɛ o jinɛ bɛɛ na k'a b'a fɔ k'a ye nin bɛɛ dabila walahi o tɛ silamɛya ye silamɛya nana hɔrɔnya ni danbe sɔrɔ anw fɛ yan wa hɔrɔnya ni danbe ye Mali jɔ k'a sɔrɔ ala ko kuma tɛ a la ne min bɛ k'a fɔ i bɛ min dɔn ne b'o kelen dɔn ni kuranɛ don ne de bɛ dɔ dɔn ni gafe n'a kɛra hadisa min ye ne bɛ dɔ dɔn la ni tafsiri don k'a daminɛ tafsiri jalaliliw ma ka taa s'a tɔw ma ne yɛrɛ fana bɛ dɔ dɔn mais kira ma ɲi fɔ anw ɲɛna la o kira fi dini faama ni sa kira ka diinɛ ye nin n'a ye maa min takiza ila rabbihi ma bani jinɛli kɛ ala mo i dayɔrɔ nɔfɛ jagoya tɛ mɔgɔ dala kira ka diinɛ la kira ka diinɛ ye nin ni maa karabala yɔrɔ yɔrɔ kira ka diinɛ la o ye ni dungo o tɛ kira ka diinɛ ye dɛ o ye tiɲɛ ye kira ka diinɛ nana ni hakilisigi ye ani basigi Mali hɔrɔnya ani Mali bonya Mali danbe o bɛ min maa min bɛ kɛ silamɛ ye n ko hɔrɔn de bɛ kɛ silamɛ ye n'i nana ka hɔrɔnya bɛɛ kɛlɛ dun Ngolo tɛmɛna Segu yan a ka kunnafoni baa kun ye jɔnw ye karamɔgɔw baw minnu bɛ fɛn dɔ dɔn turabudalabaw minnu bɛ fɛn dɔ dɔn o turabudala o cɛ kelen tɔgɔ bɛ se k'a fɔ o Binaba kun ye jɔn ye cɛtigiba dandenw olu tɛmɛna u ye Segu mara masakɛ o masakɛ tɛmɛna Mali kɔnɔ k'olu de ye Mali tu tigɛ ka Mali jɔ k'a daminɛ Sikaso Kaye Kulukoro Segu Tɔmutu Gawo ninnu bɛɛ lajɛlen y'u sɛmɛ dɔnnibaa dɔ la i kɛra turabudala ye wa a kɛra mori ye wa a kɛra tɔntigi ye wa ninnu bɛɛ y'u sigi k'u sɛmɛ o la k'u ka hɔrɔnya dilan ka sanu ka dabe dugu in nɔ yan Mali in kɔnɔ yan olu u ma mɔgɔ bɔ hɔrɔnya la dɛ min tun kan ka na mɔgɔw bɔ danbe la ka mɔgɔw bɔ hɔrɔnya la o de ye kunfin diinɛ ye kunfin diinɛ ye jumɛn ye bugurida fɔlɔlama n'u bi a sɔn ani bolisɔn olu de kun kan ka mɔgɔw fili mais anw ka ala ko nalen anw de kɛra mɔgɔw filibaga ye masakɛ si ma tɛmɛ Mali kɔnɔ yan ni jeli dɔ t'a kɛrɛfɛ ɲamakalaba don masakɛ si ma tɛmɛ Mali kɔnɔ yan n'a jigi sɛmɛlen tɛ tɔntigi dɔ la
que soit Bouridala, que soit Tondigi, que soit Morido. Ni Tarasigaso, abe fiye ko Berti la Kaufi, Keletigi Berti. Cheba Travelé Noa Babe Madu, Oluka Karaboko Kulia. Mais Djebe Wuli Kasoro Sigaso Cheba. Babe Ma Travelé, Utoko Bedala. Segu Damonzo, où se mêle Goume Muna Bouridala Ote. Wa usaru ka horonya kaya wa jebe wuli ko be fo dala baru nu ka horoya sar jitu Musa jani ngoro uyu ka horonya ke kasaya umamalo ubona uyu bu ka horonya ke chogola jebe wuli tarikula jitu Musa nu to ko tetu Sunjata Keita, Sumaguro Kandi, Uyoka Horaya Kasaya, Bouridala Ukumu Bebulo, Walima Muru, Uyoka Horaya Kasaka, Bunyakono, Jebe Wuli Utokotetu, Malion, Samuriture, Ayaka Cheyake, Ajigi kun semeleme morula karamogo ani Bouridala la jebe wuli Samuriture tokotetunu Joba Jara akun semeleme karamogo la ayaka horo yake kasa wa jebe wuli Joba Jara tokotetunu tanke jarla ka balulebi angana flanyere mo Mali kuno Mali e horo jamana Mali e dami jamana daliju nyini ni daliju ndaya nyini were bwala I wolola jamana mina horonya ni dame ni daliju beya yani kata jamana were ta nyini kada dame jume ya horonya jume ya Mali kono ya daliju jume ya ode ladriyani horonya ode folo de Mali kono ya mogodo kala na oti horonyi ladrite wa halala ke fana me malide halala di wa malide horoni wa malide ladiridi Buni mara kono karamogo kumeyo sola sirigi kunde sola kanga ubaka kalade me obuni mara kele kono guro koteya gorongo dibi kundeya koma jugubay atiye kunye joy Solomani Jadea me Solomani Jani awa sola sirigi umanga me yona akera dame doka otumana nongo me dugu juma ate bele dugwa nongo furokoro kunde ya me bele dugu kolokani karamogo la ka munu me ulu manga me nyona uya soro horonya dokini yanu kata kalake kama una nusigo horonya de kerefe okofe karamogo bachamande mena Mali kono ya jama be munu segere ado kuye koma jelimay do hume be wali judo do Mali kono balani barafola de kulu me do were do ode kunye di barafere le di kole Dino no kole ka gla ka ke bloy ade pmo de feri kwa ye blo feri nga sugula ayoro ka jatew aw nyere kerefe amado ma kwa nana blo feri do ki daka sulogo siraba koro ini ka moriya ni ka dodura ni ka kalampe ni tari sigi aw nga jamana kono baningo ubi I chogo fiye isado emi ala bo yira olo fana bo fiye ala o doni duma sigatola kasoro mabo hata kalanga yorore de mesoro la Mali kono yi mesoro la ya isarakale tachene ibe sali tika wala yorore sigatola uya daleto akonni ninga differe ya akonne bori kuma la kata duka kalangu fotaina were ko tane ku ba mana ko tane
ne donna kalangu fɔta in na anw ka filafin ninnu olu tun bɛ ten de ni min ma kɛ muri ye o bi kɛ donso de anw ka filafin bɛ ten baninko filafin ni min tun ma kɛ muri ye o bɛ kɛ donso ye a ko n'a donn'u ka kalanko fɔta in na a fɔ o tɛna ɲɛ ale ma ni difere ye ale bɛ ka dulɔ feere minnu ma olu ye nin fɔ ta a musotigilama wulila ka taa kalan na muso fila b'a kun ka na tasuma minɛ an ka jamana bɛɛ kun bɛ taa samara bɔ k'a bɔ ka da la ka ŋunuma ka don a kan a walejulama sara fa'alu lima yuridu sami Allahu liman hamdahu ala bɛ maa kanu k'i jaabi min ka di ala ye wa min ma ala ja a b'o de kɛ ale bolo gaibi ala ye ko duguni dɔ b'a la wa sa'adati ani kɛnɛ kan daw dɔn b'a o tɛ ala ya nka ko dogolen a fana b'o di maa ma min ka d'a ye bara ale ko man yattaqillaha yaj'al Allahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ama fɔ ko ni min siranna ale ye k'a bi bɔda di ma ka t'o di maa wɛrɛ ma ɔ tuma na ne k'ala ɲɛsiran ye bonya ne ta ye e ye min kala ne y'a jigiya ko ne ka dɔnda ne ni ala cɛ teriya da ye ka dɔn ne ye o b'a yira k'a fɔ de k'i kunkolo ti baara kɛ gɛrɛsɛgɛ min n'o bɛ ala bolo ni ne ni ala ɲɛsiran ye ka bon ne ta ye a na ne sɔ kɛ wa ne ta ye dabara ye min i bɛ sa sɛgɛn a y'a jija a ka siran ala ɲɛ fɛn o fɛn ni tɔgɔ o tɔgɔ ni ala y'o wele a yɛrɛ la wa ala y'o kɛwale dɔ di adamaden fana ma i bɛ kuranɛ dɔn wa kuranɛ kɔrɔ ɲini k'a dɔn Sheku Amadu kuranɛ kɔrɔ ɲini k'a dɔn anw ma kala arabu bolo dɛ Mali kelen in kɔnɔ mɔgɔw kalanna ya u ma taa arabu la caman bɛ yen nka hali sini u fa du tɔgɔ bi fɔ a bɛ faamu n'o de f'i ye n ko ali mulu gaibi ko dogolen ala tɛ wa nka ala fana b'a di dɔ ma fɛn dɔ bɛ ne kɔnɔ sisan ne kelen m'o dɔn e b'o dɔn wa ko dogolen tɛ wa yes Sidibe ni ne ne bɛnna min kan an maa fila an bɛna an sigi jama kɛrɛfɛ jama tɔ aw b'o dɔn wa ko dogolen t'a ye aw la El Bashir yeli masa ala ti yeli kɛ wa e yɛrɛ dun e bɛ yeli kɛ El Wahidu ala ye kelen bɛ de ye mais ala ye muso dɔ jɛ i den la den kelen bɛ ala ma dɔ kɛ ala ma filanan ɲini a yɛrɛ la o de kama ni ala ka kuranɛ sura o sura a b'a fɔ ko an masa t'ala a t'a fɔ ne kelen ala bɛ farali k'a yɛrɛ kan ale n'a ka dabi ɲumanw a n'a ka ala ɲɛsiran ye jɔw n ko teri bɛ ala la jɛɲɔgɔn b'a la kɔnɔfɔɲɔgɔn b'a la siɲɔgɔn b'a la cɛ gafe kɔrɔ dɔn aw t'a dɔn kala aw t'a dɔn balimakɛ o tuma na alisilamɛw n'i y'a mɛn ko adamadenya bani hadamadenya ti dɔwɛrɛ ye ala ye keku min don adamaden rɔ o ye ala ye fɛn min wele a yɛrɛ la a y'o dɔɔni di adamaden ma o de y'a to adamaden kekuyara ni bagaw ye adamaden kekuyara bagaw ye bari ala ye fɛn minnu bɛ ala rɔ a y'o fitinin di adamaden ma mɛni masa a ye adamaden yɛrɛ kɛ mɛnikɛla ye yeli masa a ye adamaden kɛ yelikɛla ye dɔnni masa a fana ye adamaden ladɔnniya nkalon don wa misi bɛ kala so bɛ kala saga bɛ kala adamaden tɛ kala adamaden ladɔnniyana de
Ode kama ni jamakulu baimbela inna akramakum andallah atqakum joye ale ala teriye joye ngasura ale ala la oye joye wartigi doa ay fama doa ay dodratigi no ay ma min sirana ala nye ode kasuru ala la be ku hakili sigi to sigatena Allah sidibe abrachi mali tu tigera ya bamana fe ya mali tu tigera ya flake fe ya mali tu tigera numuke kadoke bozoke danga ungolo la ya subanake bozoke mali tu tigera ya shenufani awa mienga marakadi kasonga ani maninga mali tu tigera ya wala ni ya me duguwo dugula ashhadu an la ilaha illallah o ba soro bamanange de ya tu tigera mali ngono ya gatola o mana fla nyere mo woni munu vole fleni na fora ko an ka wuli ne shogo amadu mindi kapma qur'ane ne nyele la koma shiata ani saba Allah akbar Allah sibe Allah kunungo katleka ambalo bolisho shie najila kakla kata tubi kakalanke kalma sigantola hali ni ye fadu anma ibomo na mfani ni chero kushini sara sana mamu fe ko doila ni na ke horonye itise kan sigi kibu labo ai ko ba yira de ibora horonya la bolola shube bunya kuyi abi bunya al-islamu Allah kira sallallahu alayhi wa sallam akacha ghuraba Abdullah alimami kunwa ai okute amoke Abdul Mutalbu alimami kunwa ai Abdul Manafi alimami kunwa ai Kushei alimami kunwa Kilabi alimami kunwa ai Ibe alabisi nga ala kira sallallahu alayhi wa sallam aka wajulila ya ye ka fana bado dogoya wa ayi amu dogoya umake anga wajulu ke tugufi karoke nam ni nana ni dagale damaye anw fe Mali kono ya jamana o jamana tutigala bamana ni flake ni bozoke ni kadoke ni maningake ani koroboro ani mienga ni shenufo oni an awa o jamana kono sumana ke ye danga be kono yani bato kana ni nana yakibe haramuta be haramu ibi jamana ni haramu o tien je bi soro na ni jamana were sisa manzi dore nam o setu yo usepi ayo utagale nam ni aw nyere ye ambiri khasoro a 78 watula 77 75 a 1975 anga blomakolo nam dugu cɛkɔrɔ bangana minnu bɛ se san 100 ani san 20 san 100 ni san 5 san 80 san 70 a waati denmisɛn ye san 45 de u sigi bɛ u bɛ ka buguri gasi bulon fankelen fɛ cɛkɔrɔba bɛ ɲɛ jɔ mɛ u sigi bɛ u tilalen sisan u bɛ ɲininkali kɛ ka kuma di cɛkɔrɔbaw ma ko sa kubaro ye jumɛn fɔ walahi n'u ye min fɔ o de tun ye Mali ye ni a bɔra ka ko fiɲɛ bile de bɛna wuli ɲina k'a ka jugu dɛ o fiɲɛ bile de bɛna cɛni kɛ fo ka su don nka u kun b'a kɛ ni hɔrɔnya dɔ de ye n'i tɛ laadire i tɛ hɔrɔn ye danbe t'i la foyi t'i mago ɲɛ i bolo turabu tɛ dɛ bamananya tɛ dɛ foyi tɛ mago ɲɛ i bolo wa moriya b'o cogo kelen la wa hali bɛ ka min fɔ ka maaw wele ka taa Ala ma ni barika t'i la fo e kɛra hɔrɔn jugu ye wallahi hali wuli ti tugu i kɔ Sidibe atetu tiens le ballo kuma ye min de ye n'a o kɛra fidi ayi atala
Yane Mali. Ina cɛw sɔrɔ jamana in nɔ yan. Diɲɛ bi yɛlɛma ko 7 kɛ o tɛ tugu ko ita ye. Tiɲɛ. Siga t'o la. Mali ka gɛlɛn Magan ye. Wallahi, siga t'o la. Ka gɛlɛn. Kiraw ma ci Magan ne. Magan do i bani. Kira caman ma ci Bani Israɛla. Mali ka gɛlɛn o ye. Bilahi ma fa ye. Mali ka gɛlɛn o ye. O ye tiɲɛ. Tiɲɛ. Ka gɛlɛn dɛ. Wala. Ginɔ dɔ bɛ Mali marali la. Ni ni faamaw fɛrɛla in kɔfɛ n b'a f'u ye. Mali tɛ bolo kelen na jamana ye dɛ. Ayi. O tɛ. Maliden bɛɛ bɛ komi jinɛ. Tiɲɛ. Ni e min na n'i jɔ k'i bɛ ko dɔw ye dɔ bɛ yen o ma taa n banga o b'i kala siɲɛ 20. Siga t'o la. Maliden bɛɛ tɛ de. O de kama Maliden tɔrɔla de komi jaba. Bilahi e ɲɛna k'e bi fɛn dɔn. E fara biri bɛ dɔ da la wa dɔ biri bɛ da la. O ye tiɲɛ. Jamana in bɛ ten de. Waati bɛɛ i bɛ lakariba sɔrɔ i yɛrɛ la jamana in kɔnɔ. E min dala k'e ɲɔgɔn tɛ. Wallahi n'i b'a fɛ k'i yɛrɛ lagosi e k'a kɛ k'e ɲɔgɔn tɛ bani. I ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ dɔ ka du kɔnɔ Mali kɔnɔ yan. Hali o ti kuma. N'o wulili kɔ pewu. Mɔgɔ kan ka nin miiri o. Adamaden da tɛ fɛn d'i ma fɔ n'i ye Ala ko fɔ n'a ye. Fɔ n'i ye ɲumanya kɛ n'a ye. Mais n'i ye juguman ko in daminɛ n'a ye Mali in kɔnɔ i y'i yɛrɛ fa hali tɛ ŋana kɛ. Mais Faniba Nɛnina yɛrɛ ma sanga sɔrɔ jamana min na. U ma sanga sɔrɔ dɛ. U ma sanga sɔrɔ fiyewu. K'i bɔ hɔrɔnyaraw da la k'a sɔrɔ i fa ni ba ka fisa a dɔw fana ba ye. O ma sanga sɔrɔ jamana min na. E maa min bɛ k'a fɔ k'a ye na Ala ma a ye na kira ma. E ta bɛ se kɛ kɛlɛ yɔrɔ k'e bɛ sanga sɔrɔ. Ala ko ye kɛlɛ fɔ de. Ayi a m'o fɔ. Kɛlɛ kelen t'a la. Ala kira nana di sabali. Ala kira nana bɛn. Ala kira ba Muhamadu nana hinɛ ani makari. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. O don. A ma na n'o ye. A nana n'o ye. A bɛ laseli kɛ. Ale ka laseli. A ko diyagoya tɛ ciden da la. Ayi. Ko ciden tɛ ye dɔrɔn. Wa ma la rasul ila al bala. Ko foyi tɛ ciden mɔ. Fɔli kɔ. O ni fɔli ma ɲɛ dun. Fɔ ni n'i ma don min dafara. I na Mali dafara k'o ba yan. Karamɔgɔkɛ. Maliden bilahi bɔgɔ kɛnɛ bɛ nɔɔni Maliden dusukun nɔɔni man di ten. A nɔɔni man di dɛ. Maliden sɛbɛw sigi mɛ ka filɛli kɛ o. O ye tiɲɛ. Donc u bɛ ka ɲininkali kɛ sisan ne ko ko in bɛna taa laban jumɛn ye Mɔba. Ɔ e min y'a daminɛ a laban cogo b'e bolo. O de kama n bɛna kangeru da Mali silamɛw u ka fara ɲɔgɔn kan u ka kumaba in labila. U ka fara ɲɔgɔn kan u ka gafe kɔrɔ ɲini. U ka kuranɛ kɔrɔ ɲini k'a dɔn halisa ka bɔ hajisaw kɔ. Mali jɔra ya bamananya fɛn minnu na olu dagali n'u dagabaliya u k'olu bɛɛ to yen u ka segin u kɔ u ka Mali yɛrɛ ɲini Mali bɛ min Mali taara min aw bɛ min mun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ Mali jɔra mun nana o bamananya fɛn minnu bɛ e y'a mɛn ko donso walima somaw walima buguridalaw e y'a mɛn k'u delila ka taa dugu dɔ ta otage la e y'o mɛn wa? Ni gasi ye jamanadenw sɔrɔ n'i ka diinɛ tɔgɔ ye i kan ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ n'i bɛ fɛ i ka laban ɲuman na i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ k'o dafa i ka ko wɛrɛw kun bila kan'a fɔ aw bɛ ko wɛrɛ feere kɛ o la sa diinɛmɔɔw a ye segin anw bɛ ka fɛn dɔw yala a ka kɛta tɛ a ye wajibi kɛ a y'an dege halisa a y'an gala a y'an bilasira a ye saya yira an na a ye jogo ɲuman yira an na seli dɔ kɛ m'o la kuru wuli man den nɔ nka a ye fɛn wɛrɛ yira sa min bɛ se jamana in denw ɲɛ a ye fɛn wɛrɛ ɲina min bɛ bonya segin a minɛ kɔnɔ o ye jumɛn ye kɛra o tɛ jogo ye o jogo in de tun b'anw fɛ yan hɔrɔnya ni danbe ani laadiriya o de tun bɛ yan a y'o jira an na maaw bɛ ka kuma Mali kɔrɔ bi ji bolila ka yɛlɛ kulu la dɛ n'o tɛ Maliden ka gɛlɛn o ma dɛ nka Maliden bɔlen filɛ n'a yɛrɛ
ale ala kira ka jine la ngo horanya bala odo opma na jonde maga jongude o me mali de ka mali gino ta ka bla hali jongoro kene ma yoro bela munu dame ma do boyoro donde foy bebi dado mali la bi na rusi jamana wero ro ka puma ki mali ka est-ce que mali ni jamana yi ayi antoy Sheko Amadou na mo be ka nyina ne ko de o be ka ke u kana nyina u kana nyina de nye fe do fo kle fly no na nya fo maga ngo hiji be na dabla affaire tigale do ko sala Faransi président na noko amanga sumana amanga sumana folo aw somina farala malla folo abe bolboli ka aya fo ay alisa ko magoronga mali fo bla pu ana deme majugu o kada ni ngeni nyuma nye na mali solution soro la mi ya fo Sheko Amadou do wa soro la sikatala aya fo wa soro la ma seta la dine ma seta la foi seto la ala e mina tiga o kera ka ba wa mali solution soro la ibi se fembe la na mais ala e fendi mami mo oyo tay sikatola ni dalema la ko ni mami sirana ala nya ko ala be boda do ma o puma ni mami boto ba fe ka bona ka jamana be boda nyuma fe wallahi ere bola mi me puma la ku fe sikatola Sheko Amadou bi boni ye danyuma fe wa mali solution so jamana o jamana ku ti fara mali la ini malo bi boya ne de koti ya fo wa damena na mali finitigiw mali faamaw aya ka baara kɛ mais aya kile ɲɔgɔn ye dɛ mais ne bɛ kɛrɛfɛ ya ne y'a ka jamana den di wa nte aw dɔ k'a fɔ nyala sigi ko ayem lala lahara ala bɛ kiti ne n'a cɛ ama ne bila la mais mali tɛ jeni o bana peu sikatola sibe ni sebo seo sebini o bla jamana o jamana banda fe fara mali ka ni here no te imalo chodu itana blisa idala ibe nyina mali ko wa France masake bo chuko kelela aka wuli ku na wuli la ni juguma enzei kega te chianye kade ngali la alala no mata pale jeli adala be kumina ayra ka jamana dew sibe abike ya karazib hamu sakafu hamu khallah hamu bayrati yasu Allahu akbar doni bluma akana doni nyuma be fili koyi nota bi na misa ala nyekura la harade aw sigele me munun ti ala do kana ka jamana ciadala alisa sigele be kulela aw mako be kaburu ina koma amako ba ala koyi wo mako be alijire la koma amako ba ala koyi nga fe do be aneti jina ya mfa chukuru o de teke ne ti mali fe wane ba fe sibe Sheko Amadou katena bande fe me mi lafia bo e kan lafia chuko flanga finye dumaro ya angu mi chiga ka malo ya okay na jinibero na ne manyina moriya ko ebe mission ye blere ayi tanke jamana ma bok tasuma la o teke ya sibe jamana dinma Allah akbar faso sohiba faso klaba fo mali ka bo tasuma la abibo wa be bo ala mo ma dona na che tasuma indi je abi tay kulo la mali bo tasuma indi fej me be mo wa be bo ala qur'ane joli kala la dala san joli venisi barsu bi faya wa be bo akono ka sura mata tere ngolo wane o fo ndeta mashika misirila kai mo fara nyonga andara kunje siga so nya fo be wan kalila ala mi Muhammadu da ka kirai wallahi jugu ko ti fara malila i malo todo wa jugu bebi gonu yere go chogoro min gadi ala yere abenu ya nyebu law kuma chugo gele yara sisa ubenu yere yira sisa jebe da tigawro ka tegere fo la jugu ke jugu dole be jugu yoro ja be jugu suruma fana be Allahu akbar sibe aparachi ayame utumana ko imen jugula nyafu yengo hijibi na bla
bengeraka l'américain ou fait olo de nana olo de magamara anglais première guerre mondiale olo de sharia minta akacha sambi sabaye bi uba fe baga ka muso bo ka fili ala kira baga qur'ane nako wa qarna fi buyuti kuna wala tabarjina tabarjana lil jahiliyyati wa ula muso ay sabati shogolo aye sabati sogono aka seli jo aka yere kun senenya wati Allah wati o rasulillah aka tu ala ko anaka kira no kira ba ka baraji so ko ku bo gwala Allah akbar ko muso kala bo ka fli mo de faire no de faire le sheko amadu nga yi da ye mo gadamu ye sheko ye kalfayo che wo che muso be kolo la kenema sirabaka ke ye alamaye ni ta ye drome mu ganye tanya jele siratala tanya je ni ala kira furu muso la dege ba ti se ka ye bolo ko ai otiye iribe kira furu muso la dege ba o te se ka ye konyo bela o te se ka ye pariche yoro la o te se ka ye kungo be yoro la kungo nunu nye here de ya anga chefo nyo nyere wo kungo yi he o be ne ka jamana inji de bo kare fe bashi kemeka sira betige wallahi jeme fola be ka jeme fo bebe ki paki mogolo wale muso be ku do wale chew tiro yi amen ye fo balia ali bamana nya klero foro masoni moya umake duda do la temena tesoro ibeti tourner wale dudala na konyo keri I wenze doka dala mobli goro ti bola do ame ane reso fami ta muso ka danga so iba fo kame wale dudala ane ka dugo o dama ya to ne ko ne je na ka bamako ko ne na fungo ko no ya wallahi che Sidibe na kwa bi islam ya ke abeje ko do ko na kwa bi islam ya ka bi je ko che utado benado wasumatu abedamine wala basu wasufriyatu wazanna watalazuzu bikalamiha wanazali lil janabiyati wanamimatu wantibatu waruyahu Allah akbar Sidibe anga jabana bitata ni damu ni wale muso fe makawna wale muso fle o nyewla ni damu ani namima ya yere la me kata wariji mamo muso kele beti jo jali muso amita akonyo mina lesina muso bena dogo ke bena dogo muso bena tene muso bena balogo muso bena mok muso bena okora muso bena ina se kan mbesina yake femfona ni almaru kura blagla yoro la mo do menga korole dimo Allah kuma na sa ka jali muso bita jo kan galo bedala ifa kunye samai ba kunye nyine abengalu Allah akbar Nam Oga jamana be bulo raw te ka kaw nyini ko bola wallahi Sidibe wala aw dew me ka fa aw te ka hamino aw chew dame ngomila sanjila surasi teni bu kana bingono aw te ka hamino ni hamiko do ni on ke jamana dola malike jamana do e billahi cortesi te bamako telefon ateye ibade fagali ma cortesi jo dugo jebe wulo te jobli me utala ni ko silameya me konyo do manase ebe silame ni silanda no itudo hijabu te ni ka blade abedini na bla usagi nde misoro filimo de misoro glacé doye o e kom ni aye ba fo sama bu kungolo la sama pulo fara ko tu mana kulo masiri be bangeli du Allah kira mo fo mo ko sallallahu alaihi wasallam anga che fo yan ede abin ubi no sigi ye shewa madu condition na jigira nga nyigira me nyigiri fana ka o kera de ay do ba ka kungolo nu neba ngwe nu nebi lafia isa to du doni ibe giri mina kuli mina ali hafan wallahi
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. نعم. أيا برتانزا كافي. mi dugaw kɛ a ye kɛri bila ala k'i mago ɲa ala k'i ta ɲa sugama de dugaw kɛ ni kɔnɔ jɛlenya ye ala dɔn ye kɛri kelen ala ka alijinɛ dayɛlɛ ye alijinɛ fangulo ala k'o d'i ma commandeur kelen alijinɛ kilibu ala k'o di si yɔrɔ la fɛn fatule meja groupe Cheikh Amadou Ka Baningo meja sabu ɲuman meja Kubaro bugu fiyɛ an b'o de ka su Malidenw hɔrɔnya ni danbe y'a ka jamana jɔya nka ne b'a ɲininka hɔrɔnya ni danbe in taatɔ don k'an da fɛn jumɛn m'an bolo bele o ye alako in ye o alako in bɛ ɲini ka tila yɔrɔ 5000 n y'a fɔ a ye ka tɛmɛ yan n ko kunfin fililen bɛ tile mɛ dɔnnibaa fililen n y'a kalan n y'a dɔn mɛ n filila n tɛ segin Naam. O minɛ cogo cɛ ka jugu hali kiyama don a bɛ faamu ne m'a fɔ aw ye n ko diinɛ tɔnko bɛna ban wa n y'a fɔ aw ye n ko hiji ko bɛna dabila wa u bɛna na sɛbɛnfura min bɔ maga sɛbɛnfura min bɛ bɔ lamɛrikɛnw ka labɛn na $100 u bɛna an bɛɛ wele k'a fɔ an ka jamanaw ɲɛna ministre de la religion bɛɛ k'a f'i ka mando ye k'a ye hiji k'a yɛrɛ kɔrɔ Allahu akbar n'i ko o b'a fɔ ala ti yɔrɔ bɛ yan wala n'i ko ala bi yɔrɔ bɛɛ a ma fɔ an ka gɛrɛ ye u b'a fɔ a fɔra an ka gɛrɛ yen na kira wulila don min a n'a ka sayibaw u sera Maganda la ala ma yamuriya di k'u ka don kira ma kun di k'a ka hiji kɛ kungo kɔnɔ ka segin wa n'u y'o den bɛ mun fɔ bilen o kumana o de labɛn b'u bolo o n'a walanda caman ma mɛ u tɛ se k'a kɛ fo ka diɲɛ bɛɛ minɛ n'a politiki ye fɔlɔ n'u dɛsɛra minnu kɔnfɛgeli la u bɛ taa don k'a kɛ kolo fisiki ye n'i ma sɔn ni fa bɔn dun tɛ se i na jamana dɔw sɔrɔ i na dɛsɛ o la jamana dɔw bɛ yen olu ka gɛlɛn ka tɛmɛ Bani Israɛla kan Mali b'o jamana la Mali diinɛ ko la halisa se kɛ n da kolo gɛlɛma yɔrɔ ma anw m'an ka silamɛya in kɛ mɛ anw faw siya an faw bonya an b'u barika da i la yawmi diini fo ka se sara don ma bilahi maliden fɛn o fɛn man i fa laada a bonya bila i fa ka bolisɔn o ko tɛ dɛ i fa ka kɔmasɔn o ko tɛ dɛ i fa ka josɔn o tɛ i fa ka yirisɔn o tɛ mɛ i fa ka hɔrɔnya n'a danbe a n'a ka bonya a ye bonya min sɔrɔ a n'a ka masaya i fa min y'o kɛ yan n'i ɲinɛ n'o kɔ ka nɔrɔ wale fa ta la wala e bi kɛ fu den de diɲɛ kɔnɔ e tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ i faso la tuguni ayi i tɛ se dɔnni bulonba wala anw ka Mali faama o faama bɛɛ a bɔra koloba dɔ la généraliw tɛmɛna yan n'i y'o tɔgɔ fɔ sisan dugukolo bɛ yiri général Sumare don général Amara Dankwa olu tɛmɛna yan u da mɛ dugukolo rɔ yan Sumare Mali général fɔlɔ don de yan e t'a ɲɛ dɔn kan ka o don an baba Modibo Keyita dun hali ni général tɛ kapitɛni Sunkalo nu n yɛrɛ ka dugu la e b'u tɔgɔ ye kapitɛni o ye tɔgɔ min sɔrɔ général dɔw y'a sɔrɔ Cɛkɔrɔ Bagayɔgɔw nu Kisima Tongaraw kana se an kɔrɔ nin yɛrɛ yɔrɔninw na sisan an ka cɛ dumanw caman bɛ yan u bɛ fɔlɔn kɔnɔ yen wa u sigin bɛ palais la yan an ka kiribɔ ɲɛmaw a n'a kɔnɔna maaw olu caman bɛ yan olu danbe ni foli kɛ yɔrɔ in na Zakariya Ture wallahi an fama bɛ
mais hali ni diɲɛ wulila tiɲɛ an ɲɛ nin ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ kuranɛ dan b'a ka tabali fankelen kɛ ɔhɔ n'a ye kiri tigɛ k'a jɔ i la i b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ɲɔ t'a rɔ tiɲɛ Allah Yes, sir. a ye muti kɛ naam an bɛ ɲɔgɔn galamo ka sogonikɔ kɛ an bɛ ɲɔgɔn galamo ka kati kɛ an bɛ ɲɔgɔn galamo n ka foli b'a ye ɔhɔ ala ka Amen. barika don a la ka turu Amen. turu Amen. ka aja fo nin yɔrɔ la ka ti tribunal la ɔhɔ secrétaire naam Allah. n'i y'a kɛ ka ɲɛ jamanadenw b'a fɔ o bɛ kɛ ani ce aa bari u ye fantanw ɲɛji cɛlen ɲɛna tiɲɛ bilahi ɔhɔ n ko ka fantan ka dugukolo minɛlen a la k'a minɛ waritigi la k'u sɛmɛ kuranɛ la u y'o kɛ ne ɲɛna an mago b'o ɲɔgɔn na u dun bɛ yen dɛ tiɲɛ ni mali mago b'u la a fɔlen y'aw ɲɛna ye dɛ u bɛ yen dɛ tiɲɛ dɔw bɛ yen minnu yɛlɛn bɛ naam mais halisa yɛlɛta tɔw bɛ yen a y'o fara u kan ka yɛlɛ yen ayiwa jamana in bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ yan tiɲɛ aa faamaw tulo bɛ n na hɔrɔnya ni danbe tiɲɛ o de ye nin mali in ɲɔ yan naam siga t'a la ala kuranɛ tɛ ne bolo yan awɔ mais ne bɛna n yɛrɛ nɛgɛ ko kuranɛ de y'a jɔ ayi min ma jɔ kuranɛ nana Hey! sɔrɔ yen Hɔrɔnya danbe don. walahi kuranɛ nan'o sɔrɔ yan koyi kɛra N'o sɔrɔ. hɔrɔnw ne donna silamɛya la o kɛra Kɛla ten. o de y'a kɛ ka bi sɔrɔ o n ko hɔrɔnw ne donna a la yan tiɲɛ kɔma ni ɲɛ tun bɛ sɔn dugu min na ɔhɔ dɔw jɛ n'o kɔ ka don a la yan tiɲɛ Kɛra. a ma kɛ ten a yan kɛra ten o de ye mali ye ɔhɔ bɔn i ɲɛ b'o fɛn mun na o tɔw ye dɛ o bɛ yen Dɔw bɛ yen. forotogɔrɔw ye o bɛ yen n'i n'u don a la i na tiso fo ka tiso laban awa ɲɛji bɔ o bɛ o ye tiɲɛ ye O ye tiɲɛ. siribe I bɛ ti sɔn fo k'i ɲɛji bɔ. a tɛ ten a bɛ ten naam ne ɲɛji bɔra dɛbɛli tigiw bɛ min ɔhɔ n ko dɛbɛli juman tigiw bɛ min mali kɔnɔ dɛbɛli juman tigiw bɛ min tiɲɛ o tuma nin bɛɛ de kɛtɔ ye nkalon ye nin ye wa ɔhɔ O kɛtɔla k'u da. kolobilen tigiw dun tiɲɛ kolofin tigiw ɔhɔ Allahu da tigiw bɛ min da naam Allahu Akbar. dugu kelen jɛlen k'i fiyɛ da la i ka ko taara tiɲɛ nka ala ko nana k'an ka nin bɛɛ gulo ɔhɔ an fa dɔw ye nin gulo ka taa kalan de kɛ o kɛra mɛ u nana u m'u faw ne ye dɛ tiɲɛ o ma kɛ sɛgɛn amadu an b'aw la tile la ɔhɔ sidi moribo tile la tiɲɛ n y'a dɔn sidi moribo ɔhɔ a yaala yɔrɔba tun ye karata ye tiɲɛ a y'a sɔrɔ jinɛ ko min bɛ kɛ karata jamana in na a tun bɛ kɛ mali yɔrɔ wɛrɛ yan ayi nka e y'a mɛn k'a ye maa fana bannen ye o ma kɛ Allahu Akbar a ma duguw tuubiya o kɛra e y'a mɛn k'a ye maa fana bannen ye ayi sidi moribo ka nin sira anw ka dugu la an ka so tiɲɛ e y'a mɛn k'a ye maa fana bannen ye ayi maaw tuubira a ye o kɛra bere kun t'a bolo jango muru jango jeli un wa maliden bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na sɔrɔ ko ɲuman la hɔrɔnya dan don o ye tiɲɛ n'o tɛ bilahi tiɲɛ ko wɛrɛ la naam maliden ka gɛlɛn Jerusalem ye ne bɛ k'o de fɔ aw ka ye. foyi t'o la Tiɲɛ don. Yes. Jibali don. aw kelen o kelen sigi mɛn naam bilahi ne ni n ka seko amaduya ɔhɔ n sirannen don a kelen kelen bɛɛ ɲɛ tiɲɛ bari n b'a dɔn n bɛ se dɔ la mɛ a dɔw bɛ se dɔ la i tɛ se o la o ye tiɲɛ ye siribe Sidibe. A walawala. Allah maliden ye jiseda kurunin ye naam I se da kurunin kɔni. i bɛ kurunin dɔn ɔhɔ mali yɛrɛ de tun ye min ye o y'o de ye tiɲɛ n'a fɔra ko kɔlɛ naam Awɔ. i bɛ kɔlɛ dɔn wa Ne kɔlɛ dɔn. i ye kuranɛ kalan tiɲɛ i kalanna fɔ flash la terminal la naam n bɛna fɛn dɔ d'i ma sisan madani y'o mɛn fɔlɔ ɔhɔ a lamɛn dɛ naam i bɛ kɔlɛ dɔn wa a bɛ fɔ a bakoloba ma ko kɔlɛ ɔhɔ min bɛ fini dilan an ka halala fini de filɛ tiɲɛ nin ye siga fɛn na no mɛ n'anw kali k'a kɛra k'an bɛ sa jɔnya la ɔhɔ o n'a kɛ aw ye dɛ mɛ anw faw kali k'a to yen ayi wa anw ti sa maa ka jɔnya la abada anw kɔni ti kɛ maa an bɛ kɛ ala ka jɔn ye mɛ anw ti kɛ arabu ka jɔn ye Ayi. wa an ti kɛ maa si ka taabolo jɔn ye Abada. wa anw ti kɛ awa a tɔgɔ di nansara kulobilen ka jɔn ye o se tɛ danbɛ si ye an bɛ saya ta k'o de to yen tiɲɛ o ye tiɲɛ ye siribe
Noko abu yena ko cɛw bana Mali kɔnɔ de. Amaba. Minnu b'u ɲɛ kɔrɔ ɲɛ b'olu le. Saya bolo dalen sini na n'a kɛra bi. A fɔ sini ni bi cɛ tɛ n'u ni da ye. O ye tiɲɛ ye. O kuma na k'a fɔ aw ye kɔlɛ. O de y'a bakuruba ye. Ni kɔlɛ détail i ɲɛna sisan i b'a fɔ surasikɛ b'a ka surasiya détail cogo min na. Kɔlɛ y'a bakuluba ye. Se bi da fila min kan i b'a fɔ accélérateur ni fɛrɛ o tɛ yan. O don. Fɛrɛ ni accélérateur o min b'a la a bɛ fɔ o de ma ko kala yiri fila o ye kala yiri de ye kini ni ɲuman se b'o kan juru b'o kun la juru min b'a la niri juru de b'o la niri o niri i ma nin y'a ye kɔɔri mugu de ye ta kɔɔri o don Allahu wala anw tɛ se k'an yɛrɛ ye an bɛ se k'an yɛrɛ ye o cɛ yɛrɛ de ba ye niri o kuma na geseden bɛɛ don min na o de ye niri ye ni kirinsen jigira a bɛ yɛlɛ ta ni ɲumansen jigira a bɛ jigi ta o tuma na min bɛ fili ka bɔ a bɛ fɔ o de ma ko kuruni min b'o kɔnɔ o ye dulakolo ye dulakolo gese melekelen bi kɛ min na o ye dulakolo ye o bɛ kuruni kɔnɔ n'i y'a fili ka bɔ min bɛ minɛ k'a gɛsi gɛsi a bɛ fɔ o de ma ko kafa o kuma min bɛ fili bɔ tan ɲɛ b'o la o bi kuma o b'a fɔ de ko dɔ ye dɔ dɔn dɔ t'o dɔn dɔ ye dɔ dɔn dɔ t'o dɔn dɔ ye dɔ dɔn dɔ t'o dɔn n'o kɛra o kuma na gesedala a b'a fili fɔ fini bɛ taa janya a b'i bolo don a rɔ k'a sama fini tɔ bɛ taa siri min na kolomara tigɛlen dalen la gabakuru b'a kan n'a y'a sama o b'i korondo ka na o fana bɛ kuma o b'a fɔ ko n'an bɛ taa ko an bɛ sanze yɔrɔ la Allahu Akbar dɔnni buluma Sidibe wala Sidibe siga tɛ na i ye nin ye kuranɛ kɔnɔ ayi wa ne m'a y'a kɔnɔ wa nin ye Mali ka ni kodɔn banna ni kodɔn taara k'an da dɔrɔn baara banna kuranɛkala tɛ dɛ taa safa ni mariwa don i kun la i ka nin sigi ni kodɔn t'i la dɔrɔn a tɛ foyi ɲɛ ye fo ka tɔɔrɔ se maaw ma Sidibe Allah kira kifin dɔw wallahi ya dɔn diɲɛ bɛ wuli k'a meleke Mali tɛ kɛ kɔlɔsitigi jamana dama k'a fɔ foyi tɛ yen kɔlɔsitigiw kɔ diɲɛ bɛ meleke an kana ɲigi da o kan o tɛ kɛ i na maaw sɔrɔ diɲɛ bɛ yɛlɛma o tɛ don a la mɛ i bɛ diɲɛ wuli Mali tɛ kɛ suna jamana fana ye diɲɛ bɛ wuli i na cɛw sɔrɔ o tɛ don a la wa diɲɛ bɛ wuli Mali fana ti kɛ kafiri jamana Mali ti k'o ye i na cɛw sɔrɔ o n'a ka alabato kɛ hali ni a ni bi to a la fo jamana in ye nin de ye o de kama Mali yera k'a tɔgɔ da ko pays laïque e b'i ta la dɔ b'a ta la o ta ni ta tɛ kelen n'i y'o wajibiya i b'o fa de o tɛ sɔn i ta ma wa n'a yɛrɛ ser'i la ani to i ta in kɛ i yɛrɛ na to wa kodɔnbaga mana nin ye kaban i bɛ maaw to i ka tɛmɛ n'i ta ye jango diinɛ min don ka tɔgɔ ye ko law akira fitini ko wajibi tɛ mɔgɔ da la o ma wasa n'o tɛ ala bɛ fɛn o fɛn kɛ ala y'a bɛɛ dɔɔni di adamaden ma o de y'a to kekuku donna adamaden rɔ n ko ala bɛ deli a bɛ sɔn ni ne ye deli sisan ne dɛsɛra e la maaw bɛ mun fɔ i t'i sabali n ko ala bɛ deli o bɛ sɔn e yɛrɛ t'i deli sa ne ko n yafara don ala yɛrɛ t'i yafara ala ye fɛn o fɛn bɛ ala la a ka ala yɛrɛ a y'a dɔɔni de di bani hadamaden ma o de y'a to bani hadamaden kɛla kara mana y'a bani hadamaden ni kodɔn don ala bɛ kodɔn danfɛn bɛɛ ye a y'o dɔɔni di adamaden ma e n'o tɛ o ala m'a fɔ wa yunazilu gasa a ko di a ko sanji file bɛ jigin yɔrɔ min na n bɛ ala kelen de b'o dɔn a bɛ kɛ fiɲɛ ne b'o dɔn
nga ma doni ni meto tigi mo okera dodo ma de ay dodo ma al qur'an ne korodo aya qur'an ni ga wallahi amado meto te dodo ro ame dodo ala ko anta ilmu asa akone kelima do na je bi baduni o kele don te mala se don te mana nga ma kele ka je bi baduni o don bi jogotoro do mo kera adira do ma amo kya okera aklara ka fo akoya alam ne ala bado anda arham ako demi me muso sugona golote kafir do silame do ne ala bodo chedo muso do ne bodo nga ay doni ni do ko kera okera Allahu akbar alimul ghaibi Allahu akbar wala wama tadri nafs akon ni tado ni boloshi tado ni shi tado kale be minge shini men ni mi mana mine shufe kata kaso bona ibi shi yoro mi no do ko isi yoro do dere o ti kurana do ngo tado karoge na akon ni shi tado inni bi dakaburu kono duguni ni todo ayi nga ne do be kaburu sojo ka bla be do yu abi do yi ko ma to Allahu akbar do ra ko warba ta ta aye qur'ane kala aye qur'ane min no qur'ane min yigira u kaso aya kala qur'ai no tani ala kirata do maganga de kurushu deta sallallahu alaihi wasallam no do o de photo flanya na ni ja ko ya tola o ye tolore dinadi hine dine makari dine bunya dine doga ya tala abada mogote tunwala jango kama ni bwala alako wakatala limu'minina mutamidan fajazahu jahannama khalidan akoni mamini tuku ka silame kelemva ko sigiro shiti la tasuma kononate ya wala ay mo wele kana dema ay mo wele kana sabalima ay mo wele kana horonyama ani dame eme ateni ajene adeti na cheya halala de ya yingate feme haramuna fulani ngafo ya de haramuna o makya okera o haramuna mali doni bo aye turabugo aye yafa anga jamana bina ci andala aye anyeshi jene ya de bina cheya halala de anga muma na blo haramuna bi qur'ane kono lawka jamana beda kunshite ni barite yoromi moka horonga sobita mino laka barda yala alimami au bemmi ala kira mando au bemmi na ubede ngalgele obma blama haramuna o tara to ko mako haramuna ande wulo dala sini aywa aye kutuba la be yani jumaci aka bloso be chili bulo danze aywa ana do ko tigi be jamana siribe wala ni ye blo mina kele mugo ni ka jela mugo e ko joki ya ta fangala ni mashi kaso la ni bulo fangu ina do ko malike magani ayi anda ne anga silama ya ngu krepete no farlanga do no ma faranga abana wala taziru waziratin wizra okira mata maka duni kalahara wajaku ya te ala me bla kama wajibi ya koyi ala ben fo qur'ane ko kuma be akati bamu ne me bla kama ko wajibi koyi wa ma la rasulillahi balagh aben ne fodi wan naziran al mubashir inna nade kamuminu nusoja ka kafiru baga watma maba me asera no e kama go woloro kana mau horona masoro ku go horonyara o masoro kama soro bi selila ku bo sramero ayo boala mega medine ma do dade aya dadu on den fede on bu fi on den fe abada anga fo kala mawi an ku do fede anga fo dodura tigu na on tini fe
Al-Islamu. Foni yoro ile ka dike ka fle. Kan nabla. Amma ko bula. Karamogo bebi. Ne damo do la komi dana ya mine. Mais ne repito lu jole ka fe do fo ngone bi kashidi. Kashi. Note el sunnati li Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amedu. Ni te sunna la islam yala de. Islam yala. Ngalo do. Ayi. Ala kira ka tabulo. E ma se ko ladige. Ne ma se ko ko ni ngai tala. Itala. Me wuli bal do. Mo ka kado jay ku fe de. Ka fo nde sunna la e bo jay ku fe. He ni mata e be jeni ne. Wala ne o de fo kula shi flemulo wanye sheku e. Me men gali ala kira sira o sira fo ni ma sira be. Foi tiye tasuma ko. Oye. Wallahi. Mais nga datugule te biya ka tugu ka sogo faga fili barbere da sape mais aw ne bena kira soso Ayi. wa yo de fo dugu do la de kele law anye muso la be ki ka do ku bla ka do anga tona ngo tojme ala kira sallallahu alaihi wasallam ka ton wa walima jeto Aywa. wo samiro samiri ubi tayre nyoke doka so samiro samiri ubi muga mfara nyonga ni kungo minna na ubo che ko ke ngo bon o nyon sugu doy o tetoy Siribe. abita doka so Nam. sigiroti sura batiri koro abita doka so biriki walo ubi sura ba sigi biriki kungurunga doka so Nam. wani ani kuru o de be sura abita doka so fotay maroke fotay blende o de bi sura na karla nyo na dro ba fa he mamu ja arebe ni ngogo yo la njema ja chota alere na chebulu andaro kaso do ali sigirote ni batiri korote eta malaka udodi Odo. o nyon sugu doy aw muso ti boka flola Abada. هم زتل الذي جمع مالا وددا أن ماله أكل دا كلا لا يبزن في الهتما الله أكبر. الله. Bali. Siribe. Wala. أما با أجنا قواك ورنو ما بودي أيا غردي نما تشيفو على أما على دمه ملكه باكر جانمه كن بالله يا تولي على الأفو إدت إنها عليهم صلاة. في Amadin muwadada. kasuma dado abi yenge jodi jukulaw Tiens. finya teddo finya tibo nega juru ke ma dasri hina ni muso ba do ya furondo ila janeme julai anaka melenge jalamugu ba je kuno ya ka chawele yere la koni edita kasuma Zakatola. ninga go Ye ten fele. Sika tumoga. mulo tigala ni yenye de fle na kulo soro de Kulo zoro. Dozoro. acharoi nyeti fle Ayi. anga ala kuya Tiens. politiki tala musa la katala Abada. nga dina maw be ka ñoom burjali mi go ka dobo de la ne de koti Tiens. u ka fere tige doka fara doka fere de bo kew kele ten ne ni te burjali te Abada. billahi ni ene nege ne bi se tige ko ku Awo. Wala. nga ikele ko ne kane ne ni kane fan ne ni Tiens. ni nduguri ko ndege kango ngo Tiens. Ete tuku. bamana nyumana ni nduguri ko fukala kabona Tiens. ka tuge ko fangala se nali madese dowla de Kera. Kera. haklima mana na jangi bi doni jigidi iba ken negeli he mali nege ka bode Ayi. kelebo so Ayi. ay kana fenere kede Tiens. ni ba fe mali suro wo play ndi odu mo fulo Nola. Ye. Ego to jindola. Siribe de bodo. so passement kende mali be fedi Tiens. Akeli. kereta be bulo Ba be bulu. doni moy ka misiri joba ina iti nyeshi mali do ka so passement ina be soro sisa Peu. ana misiri fabri Sikatola. na ko de ko mali tedi Oh. Sikatenda. Naso jola. Amele mali. Sikatala. hanga ta yambe jabiru ka shugo ma minawma Amena. jabiru nana sayyidina ali ma aliyu badra ali Tiens. karama lahu wajha Wajhuna.
alakira ka Saiba do Abrange do Abubakar Sidiki Sayyidina Umar Usmana Abdurrahman ibn Auf olu kɔfɛ a jɛɲɔgɔnkɛ a n'a dɔgɔkɛ Seydina Ali Saiba ninnu ye kelen ye dɛ n k'u ye kelen ye ne ni ne tɛ kelen ye an bɛ se k'an dafa mais Saiba ninnu pas paka t'u ni ɲɔgɔn cɛ o de kama Abubakar fatulen Seydina Umaru y'i jɔ a ye fɛn wele Abubakar la a ka bon hakili ma a y'a fɔ k'a fɔ fo k'a ɲɛjiw bɔ Abubakar tantoli la ninnu ye kelen ye ne ni ne kɔni tɛ ɲɔgɔn fɛ an k'o fɔ mais Saibaw ye kelen ye daliju dɔ bɛ ne da n'u tɛ kelen ye daliju bɛ minɛ a tɛ nin ye wa i bɛ naare de tigɛ nɔnɔ naare misi nɔnɔ naare o min tɛ haramu ye fiyewu i b'i bolo fila jana ye i b'a fɔ tu bisimilayi e min bɔra bisimilayi la i ko don tu bisimilayi Allahu Muhammadun Rasulillah Abubakar Umar Usman Abdurrahman ibn Auf Badra Aliyu tu i k'i ɲɛda jɔsi n'o ye n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ i ni nɔrɔ de don wa Ala b'i kɔlɔsi o don kulusi duman tɛ yɔrɔ jan yɔrɔ jan dɔnni buluma wa an ka yɔrɔ jan koyi ja b'an kɛrɛfɛ yan kulusi ko sera fanɛli banɛli lɔ a ma s'o ma taa i ci la taa i ci la a ma s'o la dɔnni b'a dɔ delila ka ne bolo ta kɛrɛfɛ ko nanga in f'i ye k'i bolo dɛmɛ ne n ko ye jumɛn ye komi u ti maa dɔn n'o tɛ Ala de bɛ maa min gala bamanan kulusi ye a daminɛ a ye nɛni juguba tigɛ n ko n ko nin ye haramu ye a y'i jɔ kan filɛ ten a sera o la kulusi tun ni nɛni jugu o tɛ mago yɛrɛ ye n b'a bɛ ka kɛ Ala kun de e bɛ fɛn minnu fɔ Ala ɲɛ b'a la koyi Ala bɛ k'a bɛɛ mɛn koyi a y'a kɛ silamɛw ye Jabiru nana ko Seydina Ali ɲɛ sugo dɔw kɛ min Ala kali ye Badara Aliyu ko a fɔ a ko n sugora misiri ɲumanba boliw sigi ma muradu kɔnɔ n'u pɛrɛnna tasuma bi bɔ o da fɛ Badara ko i ye nin ye a ko n y'a ye a ko n sugora kun n ye tapiw gulongulonnen ye maaw gulon bɛ tapiw la maa sigi tɛ tapi kan Seydina Ali ko i y'o ye a ko ɔhɔ n sugora kun n ye kɔ dɔ ye jardin don a kɔnɔ bagayalen don binkɛnɛ la mais jardin cɛmancɛ bɔgɔ jalen bɛ fɔ k'a pɛrɛn-pɛrɛn basaw ni saw bɛ boli don a la a k'i y'o ye a ko n y'a ye a ko n sugora kun kɔnɔnin fila b'a ɲɛ kan maaw k'u b'a minɛ u wulila ka taa u ma segin bilen a ko n sugora kun n y'a ye misi pasalenw kulɔlenw bɛna sɔgɔma o sɔgɔma k'u nɔnɔ min ka taa n'u yɛrɛ a ko n sugora banabaatɔw b'u tɛgɛ bɛ ka taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔw ye Ali ko i ye nin ye a ko n y'a ye Sidibe wala a ko a ma Jabiru i ye boliw sigilen misiri muradu kɔrɔ tasuma bi b'o da a ko o ti dɔwɛrɛ ye koyi a ko diɲɛlaba dɔnnibaw bi na koyi a tubabu dɔnni nazara dɔnni arabu dɔnni la a k'i bɛ taa sɔrɔ dɔnnibaw jɔn bɛ kuma min bɛ b'o da a bɛ maa se tasuma ma wa a bɛ tasuma don jamana la a bɛ tasuma don diɲɛ la a tɛ diɲɛ suma fiyewu k'i sɔrɔ o de la a ko waati bɛ na se wa an filɛ a kuma rɔ an b'a la an ka dɔnnibaw tulo bɛ in na a wala ɲɛmaa ka baara ye n'a ma kɛ an bɛ ka to a la ye n'a ma kɛ tasuma ka wuli abada o ye ɲɛmaa ka baara ye ɲɛmaa ka baara i ye ye min kalan i m'a dɔn i m'a dɔn ye tiɲɛ ye dɛ o dugawu jaabira Jabira a ko i ye maaw tilalen ye tapi min na dun a ko waati bɛna se a ko Jabiru diinɛtɔ bɛ cɛya 100 ye bɛɛ b'i ta défend a ye n'anw ta ye nɔ yan ni ne y'a yɛrɛ ye ka n'a bɔra n'an ma na an b'a bɛɛ kunkolo tigɛ a ko i b'a ye ten fɛn bɛ sɔrɔ dɔw ta maa si sigi t'i ta ka bɛɛ gulon bɛ tapi ninnu na ten
ni min yi kori kerero cho an da no chega ko bala yu de yi ga sojo ye mobili ko ade chogodi an ga tonya ne afiyo ngi kana nga tono ya Sigatala. femi sororo de ho andare Na? ni mabula bubla Leke. ako jebi la ba odemo Sigatala. ko fana dugaw jabira Jabira. ako ama jabiru Na? iye komi bagayale bingene la nga ko bogo were peremberele du akol je la ba doni baw biketi mami mu bu daw daron nengu du yeko Na? an muna jala mugu hake Na? kuma mi manda ananye ko akonka abi wale ke hali kafiri ti so Allah. ati sabali don ya fa to don Ai. min te dinela obi mi wa da kono abu boada Sigatala. ako kuma na jebi na to demo wa oduga fana jabira duga sam Jabira. Siribe. ako korani flam ma nyala ako wulila kata o masaji Na? ako dana yadu ako dana yadu Na? ako dana ya obina ba maula wa ti sagibli idara choche la ibeti gala nabi go defo wona bi ga mauye kuma suru dola sita wona de beli ban Na? kira mando nyuma ne fisa ya omo iyere lage ka sagi ko Sigatala. kana doni no be Ai. nagali be maude do dinela me law klasi din faman sha makiza ila rabbihi ma ban Na? kira ka dine ni nay ma minja ni mange kashi ala mu dayro no fe wala tazru waziratun wizra ukra Na? ke mata dinu tuda Na? Allah. ya nda ya mutu duru sara masate sau Abada. ako dana ya bana ako pew Na? kuma ni sau go na ni jabira Jabira. akwai yaye mishi klo lewu Na? olu bi na mishi pasa lewu jemi in wulisa obekene ka o ika jagara tata suguma ko ke ka ma do be dabre trila i presele tata ku weri ku be jorole ibi ka sangulo ni gotrofle ibi ka ta do be flo blada ko prep ibi jo abi moto laje reti ibobo carte grise ibobo ko be o te moto la zere patandi Na? ibobo obala ayo patandi o fana tala wolo sebe obala ibo fana bo no manya i ka bloki biton gole wala al kuma na sa na ni kume kule ko warti ku mimi ko ibo go ko di obi tama ngata sigi mobili mingono million nani to soro Allah be jangara taka mishi klole bina mishi pasale shila siga tala yes sidibodo Allah akbar to ni wala o be kene akwi aye na banabato segelele fla ubita no ya da kene bato yi ako ala de nanfulo di nanfulo tigiya ala kangiru da fenama de maw be o baw jeli na ama farati la ba jeli aw kan nanfulo aw furu muso na dew aya ko la nani on nanfulo min dilima ala ya dalika ma ke gwanza wa kalaka li maut li hayati li yabluwakum ayyukum hakasan ama na Allah ay sayada ka nyina ma yadda mungo so ka aulaje jemina kenya ni kele jemina ke chini kele gatenna Allah silbe ala ya udari ngamu na na holo min diri mo la jarabi de itate gatenna do da du mawdu ni yo bali ka eme blue job ka yele ki da wari nyini mawbina olu be na ufanda na makono gale mago sale kanu sige ka kle kuruba ka kla kasra nyini gardien bi boka na fo ko patron tise ka yebi kwa ka da shiri ako bana ba chaw de tara no ya dakena ba to tala kena ka utmana na alislamu dugo me jabira sawo jabira ako jebi ba mami atamashe do ye mami ni jena de da aywa Allah
ni jɛnɛya den halalayara tuma min falifɛnw fanga na dɔgɔya o waati sanji nali na dɔgɔya fiɲɛ fanga bɛ bonya sa bi yɛrɛ furu bi siri bi ni jɛnɛya den dɔ tɛ yan ayi furu ma siri den min bɛ o tɛ daga u bi n'o daga o tiɲɛ siri a dɔgɔ minɛna dɛ o tuma an kun bɛna nin fɔ malidenw ye su in na kubaru bugaru na kubaru bugujɛ Seko Amadu Sidibe Baniko Amadu hami min m'anw na bi o ye Mali ka suma ye an bɛ nin bɛɛ fɔ furabulu ko cogo di yiri ko cogo di o ti fɔ yan su in na ayi Ala ka Mali suma amin Ala ka hɛrɛ kɛ Mali Ala k'an sutura Ala k'an sago d'an ma Ala kira n'a somɔgɔw kama salli ala nabi addinu islami nasiha silamɛya diinɛ ye kɔnɔjɛlenya de ye n ye nin ne fɔ kɔnɔjɛlenya kama Ala ka Mali suma Ala ka diinɛmɔɔw bɛɛ kelen assalamu alaikum wa rahmatulah ajruka ala Allah Sidibe Ala k'i mɛn kɔrɔ Allahu akbar Dagal baba na